An balimaw, ani ɲankuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye tarata don, avril kalo tile 3, maliyɛn tunkaranke mɔgɔ 163 kɔni, olu seginna ka na Mali la ni gouvernement ka dɛmɛ. Ni seginni kɔni nin kɛla u yɛrɛ ka laɲini ye, sabula seginni kun ko b'u yɛrɛ kɔnɔ a mɛn la. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu seginna tantɔ jamakulu ninnu na, mɔgɔ 53 kɔni, olu kɔni tun bɛ kasow la yen nɔ, minɛcogo jugu sugu bɛɛ lajɛlen na, u yɛrɛ ka fɔ la. Jama minnu kɔni seginna ka na, muso 17 kɔni b'a la, ale ni denmisɛnnin 14, ale ni banabagatɔ mɔgɔ 2. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye moto vignettew ni o tali kɔni fasodenw fɛ, ni o ye fasoden ɲumanya waleya dɔ ye. O kɔni tali kɔni kun daminɛla février kalo tile 16, ni a kun kan ka kuncɛ marisi kalo tile 31. Nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ caman kɔni de ma se ka u ka vignettew sɔrɔ hali bi. O ko sababuya la, u ye dɔ fara a wagati kan ka na bila avril kalo tile 30 la. Nin ko in kɔni, a kɛlen bɛ degunba ye mototigiw yɛrɛ ma, sabula kɔni mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ ni olu ma se ka vignette sɔrɔ hali bi, ka sababu kɛ rang ka jan, jama kɔni ka ca. N'a fɔla k'a fɔ ko vignette kɔni, o bɛ ta yɔrɔ kelen pe la. Mototigiw ka laɲini ye mun ye sisan nɔ? Jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ k'a fɔ ni vignette ninnu kɔni, ni commune bɛɛ bɛ se ka a ta ta yɔrɔ sɔrɔ, o kɔni tun bɛ fisaya kosɛbɛ nin ko in na. O n'a dɔ bɔ olu ka degun na u ka fasoden ɲumanya waleya kow kɔnɔ. An balimaw, ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da tulo kan. Ani cɛ, aw ka kulomajɔ la.